Aw bisimila a ka dɔn kibaru kɛnɛ kan Kantan Media o sanfɛ. Foli an b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma, Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Aw minnu b'a sigi ka Kantan Media ka dɔn kibaru ni k'a makɔnɔ bamanankan na. An bɛ foli lase aw bɛɛ ma. Minnu bɛ ko aw ye mɔgɔ kɔrɔ ye, an b'aw ɲini a fɛ a ka abonné. O kɔfɛ a ka partager kosɛbɛ. Foli k'a lase an dɛmɛbagaw ma. Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen koɲuman dɔn. Agence Kuba Voyage ko b'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan. Eji san 2025 a tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛnen don an filɛ don min ko bi Agence Kuba Voyage la. O cogo kelen na Agence Dunuya o fana ko b'a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ. Aw minnu b'a fɛ ka taa hiji la san 2025 in kɔnɔna na k'a ka wuli ka se olu ma. U jabala la o mina filɛ ni hippodrome na. O tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ sen na. Agence STV Voyage n'a filɛ nin ye Kalabankura 30 mètres yɛrɛ la. U ko umura kɛrɛnkɛrɛnnen labɛnnen bɛ u bolo. Umura min n'a bɛna kɛ décembre kalo in kɔnɔna na, umura in musaka $2 bɔɲɔnko don. Aw minnu b'a fɛ ka taa umura kɛrɛnkɛrɛnnen in kɛ ni STV Voyage a ye wuli a ka taa tɔgɔw sɛbɛn kabini nin waatinin na min ye STV ale jabala la Kalabankura. Sirifukɛ ka fura Panacée d'Afrique. Aw minnu mago b'a la a bɛ sɔrɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Kɛrɛnkɛrɛnna Radio Kayira ale ka réseau bɛ fan o fan i bɛ Panacée fura sɔrɔ yen. O kɔfɛ Bamakɔ yan Radio Nuru FM ni a dakɔrɔ bɛnnen filɛ Kalabankura ma i bɛ Panacée sɔrɔ yen fana. A ma ɲɛ ma Mohamed Fati Haidara ale bɛ Bamakɔ kura. Fura kofɔlen a bɛ sɔrɔ a yɛrɛ fana bolo yen. An bɛ don kunnafoniw kɔnɔna na. An b'a ladɔnna k'a fɔ bi kunnafoniw na bakuruba kelen don. Kɛrɛnkɛrɛnnen bolo ma faraɲɔgɔnkan jɛkulu bɛ an fɛ jamana in kɔnɔna yan. Faraɲɔgɔnkan jɛkulu min n'an k'a ma coalition a ka taa n'a ye min ma ɲɛma ye an karamɔgɔ Mamadu Diaye. U sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ nin ye Mayɛnbugukaw ma. Bi ale ye wele bila kunnafonidilaw ma ka taa ɲɛfɔli kɛ ɲininkaliw la. Ɲininkali minnu n'olu jaabira Mamadu Dia fɛ ka sanga ni jamana yɛrɛ a bɛ lahala mun na. Ɲininkaliw bolila fɛn caman kan. Finitigilakaw olu ka jalasɔrɔ o bɛ a la. Ji ka tiɲɛni min n'o ye an ka jamana in sɔrɔ ni a kɛra sababu ye kalanta bɔra dɔgɔkɔrɔ o ɲininkali olu jaabi bɛ a la. Min ye minisiri ɲɛma Dr Shekol Kokolo Mayiga ale ye ko maaw k'u yɛrɛ lajɛya. Jaabili dira nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛɛ lajɛlen ma. Ka fara hakilinaw caman kan min n'a fɔra coalition maa ɲɛma fɛ Mamadu Dia. Bi an sera min sɔrɔ ka bɔ sigi in kɔnɔna na o de bɛna k'an ka bi don kibaru ye. Aw bisimila Mamadu Dia. Ne tɔgɔ Mamadu Dia. An ka tɔn tɔgɔ ye coalition a ka taa n'a ye. Ɲɔgɔn farakan jɛkulu don an ye min sigi transition in hukumu kɔnɔna na Mali kura sira kan k'an ka jamana marabagaw kɔkɔrɔma don ka Mali kura baaraw kɔkɔrɔma don. O tɔn ɲɛmaa ye ne n'a bɛ fɔ ko secrétaire général. A k'a faamuya dɔrɔn a bɛ sini ɲɛsigi de ko fɔ. N'i y'a fɔ ko denmisɛnnin a bɛ jamana sini de ko fɔ. Donc a b'a yira k'a fɔ an bɛ kɛlɛ mun na bi sini ɲɛsigi kɛlɛ don. Donc denmisɛnninw ka wuli k'u jɔ, u ka u firifiri, u ka u sen don jamana baara la pour que sini bɛ kɛ Mali ye cogo min na Mali sini ɲɛsigi baaraw parce que n'i ko Mali kura i ko Maliden kura de. Donc Maliden kura dun f'a ka daminɛ ni denmisɛnninw de ye. Donc an b'a bila o minɛn de kɔnɔ bakuruba la. Maintenant coalition yɛrɛ ka hakilina ye min ye o ye adamaden yɛrɛ kun kelen i k'i yɛrɛ labɛn. Parce que n'i ɲɛna i bɛ ɲɛ i yɛrɛ ye fɔlɔ, i bɛ ɲɛ i ka du kɔnɔ, i bɛ ɲɛ i ka kabila kɔnɔ, i bɛ ɲɛ i ka sigida la, i bɛ ɲɛ i ka dugu kɔnɔ, i bɛ ɲɛ i ka jamana kɔnɔ. Donc n'a a daminɛra o cogo la, n'an ye ɲɔgɔn laminɛ o cogo la, donc Maliden yɛrɛ bɛ ɲɛ, Mali yɛrɛ bɛ ɲɛ o sira kan. Donc anw kɔni y'a jateminɛ gɛlɛya fanba in bɛɛ bɛ taa munumunu ka taa dɛn baarako gɛlɛya de la n'o bɛ fɔ ko chômage ani denmisɛnninw ka baara ɲini magan ni gɛlɛya mun b'a kɔnɔ. Donc anw bolo an bɛɛ kan ka se k'an dege
k'an yɛrɛ kalan k'an bolo don ca dɔ la. O de kama an y'an ka tɔn baarakɛminɛn fɔlɔfɔlɔ kɛ baara dege ni baara dege ɲɛɲini ye n'o bɛ fɔ tubabukan na ko formation. Donc formation sugu o sugu n'a bɛ an ka tɔndenw nafa an b'o o ɲɛɲini k'o ɲɛ sɔrɔ ka u bolo don o la pour que bɛɛ ka se k'i bolo don ca dɔ la. Denmisɛnnin y'a ma fɔ, cɛ y'a ma fɔ, muso y'a ma fɔ, n kalanna ma fɔ, n ma kalan ma fɔ. Parce que kalan formation de bɛ kɛ ka kalan dafa. Hali n'i ye diplôme sɔrɔ f'i ka stage kɛ. Donc o stage bɛ bila formation minɛn de kɔnɔ. N'i ma kalan fana, n'i sera ka taa i dege baara la, o fana ye formation dɔ de ye, o de b'a to i ka baara sɔrɔ. Donc hali n'i y'a jateminɛ mɔgɔ bɛ dossier minnu ladon baara ɲiniw sira fɛ, ɲininkali de bɛ kɛ ko est-ce que expérience b'i la wa? Expérience in dun f'i k'i dege a la fɔlɔ de. Donc o de bɛ na ni stage de qualification ni stage de formation ninnu ye. Donc an b'a ta dugu ma pour que bɛɛ ka se k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ. Donc musow minnu bɛ furu kɔnɔ ani minnu bɛ dugu kɔnɔ ani denmisɛnnin minnu ka taa école la ou bien minnu ka kalan dan na sira la, bɛɛ ka se k'i yɛrɛ ye minɛn dɔ kɔnɔ. I bɛ fɛn ɲɛɲini sira mun kan ka fɛn sɔrɔ sira mun kan, o y'an ka baara taabolo ye. Donc an bolo ni o ye bɛɛ lasɔrɔ, o bɛ Mali dɛmɛ, o bɛ maliden kura baaraw kɔrɔ don, an ni gouvernement ka baaraw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ sira dɔ fɛ, Mali bɛ sigi o kan de kan, o y'an ka hakilina ye. A diyara anw ye non seulement an bɛ dugawu d'a kan ka tila ka a ɲini hali bi u ka dɔ fara cɛsiri kan. Jalan in ko tɛ, jalan in a kun ye min ye, parce que ko mana kɛ cogo o cogo f'i ka ko kɔrɔ dɔn. Donc n'i y'a kɔrɔ dɔn i b'i lafiya. N bɛ fɛ dɔrɔn kuma in cayara, mais an kan ka min faamuya, est-ce que u n'a ka kan wala u n'a man kan? Donc n'i y'o ɲini k'o ɲɛdɔn, n'i y'o faamuya, est-ce que a nana sira mun fɛ o y'a tɛmɛ sira ye wa? Donc an ka jate bɛ boli nin fila de kan. A nana sira jumɛn fɛ? Conseil des ministres de nana ka décret ta k'a kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o bɛ wele à titre exceptionnel. A tɛ kɛ kɔrɔlen cogo min na ka nin kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a di ninnu ma. Est-ce que an ka jamana sariya la, an ka jamana marabolo sira kan, décret de bɛ ta ka mɔgɔ kɛ général ye wa? O ye tiɲɛ ye, o sinsinnen don, mɔgɔ tɛ se k'o lagosi. Donc nin fɛnɛ tɛ se ka lagosi parce que a kɛbaga de y'a kɛ, a kɛra sira mun kan o de y'a kɛ sira fana ye. Maintenant mun de nana ni nin bɛɛ ye? Il faut k'an ka segin k'o yɔrɔ de jateminɛ. Jamanadenw de farala ɲɔgɔn kan tɔnsigi min kɔnɔ n'o bɛ wele ko dialogue intermalien. An bɔlen accord d'Alger kɔnɔ, jamana marabagaw y'a laɲini ko malidenw ka sigi ka kuma bɛn ni kelenya sabatili ɲɛɲini kan. O de nana ni laɲiniw ye n'o bɛ wele ko recommandation. Recommandation 300 ɲɔgɔnna de taara n'a kunkan fɛn. O dɔ y'a yira k'a fɔ ko jamana marabaga minnu bɛ yen bi, ko les 5 colonels hakaja les 6 colonels ko ka u kɛ général ye, k'a fɔ ka d'a kan ko k'u kɛ général ye. Donc a bɛ bila o minɛn de kɔnɔ. O dialogue ni jamana sariya kisɛ tɛ, mais an kan ka mun faamuya, laɲini min don jamana kɔnɔdenw de sigira k'a fɔ. Ok, maintenant gouvernement de b'o ta sisan nɔ k'o bayɛlɛma k'o kɛ sariya kisɛ ye. Donc mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ ko non ko a tɛ sariya la, mais laɲini gɛlɛn min don gouvernement de b'o yɛlɛma sisan k'o kɛ sariya kisɛ ye. Donc o kɛbaga mana o kɛ, donc u ye laɲini yɛlɛma k'a kɛ sariya wale ye, sariya la tɛmɛ sira ye n'o bɛ wele ko décret, ka na ni jala ninnu di. U ka kan n'a ye wa wala u man kan n'a ye wa? Je crois que o tɛ kuma kun bɔ bilen. Transition yɛrɛ bangena gɛlɛya min kɔnɔ, Mali bɛ guerre de kɔnɔ depuis transition sigira. Guerre kɛlɛbolotigiw olu de ye an ka généraux ye bi. Ni jamana bɛ kɛlɛ kɔnɔ, kɛlɛkuntigi mana jala sɔrɔ, jamana dun bɛ ka kunna wolo de don o don ka taa fɛ. Jamana kɔnɔdenw y'a laɲini ko ka France labila, u ye France labila, ko ka Nations Unies labila, u ye Nations Unies labila. Jamana yɔrɔ fɛn fɛn tun binnen don o bɛɛ minɛra bi a bɛ jamana ka mara hukumu kɔnɔ. Et donc minnu y'o o kɛlɛkuntigiw ye bi, n'a olu la waleɲuman dɔnna k'u bonya k'u sankɔrɔta ni jala ye,
fo ka taa se généraliya ma. Donc je crois que o tɛ sɔnli kun bɔ o tɛ sama-samali kun bɔ mais ne ka hakilina la problème tɛ ko in yɛrɛ nɔfɛ, problème bɛ ko tigiw de nɔfɛ. N tɛ karisa fɛ, donc karisa fɛ la ko si tɛ bɛn i ma, an bɛ se ka jateminɛ ni o de ye. Mais n'i y'o bɛɛ ta bi k'a lajɛ général Musa Traoré ka tile la, Musa Traoré ye kɛlɛ 2 de kɛ Mali kɔnɔ. A ye mɔsi kɛlɛ kɛ 74 75 je crois, a y'o tɔgɔ ta. A ye Burkina kɛlɛ kɛ, n b'a dabɔ a kama parce que mɔsi kɛlɛ a bɛ fɔ ten de 74 o y'a sɔrɔ a tun tɛ fɔ Burkina, a tun bɛ fɔ Haute-Volta. 85 84 je crois bien, Burkina kɛlɛ kɛra, Mali y'o tɔgɔ ta. Donc Musa Traoré je crois que a ka généraliya jala sɔrɔla o de senfɛ. Mɔgɔ minnu ko i man ka suman ka k'i yɛrɛ kun, non, jamana ka waleɲuman dɔn de don, i y'a faamuya. Nin transition ye an y'a fɔ cogo min na, olu bangera kɛlɛ de kɔnɔ, ka na kɔrɔbaya kɛlɛ kɔnɔ, ka sigi kɛlɛ kɔnɔ. Wa kɛlɛ min kɛra, Mali ye tɔgɔ diya ni kunnawolo minnu sɔrɔ, ka Kidali minɛ, ka i kɔ a da jugu kɔ a la, fo bi jamana wulilen don ka jɔ a sen kan. Donc o ka kan ni bonya ye, o ka kan ni bonyamasegin ye, o ka kan ni waleɲuman dɔn ye. Bon, n'i y'a jateminɛ Asimi, u b'a wele sariya tigi fɔlɔ ye Asimi de ye Mali la, n'o bɛ wele ko magistrat, le premier magistrat du Mali, o ye Asimi de ye bi. Fanga foyi tɛ Asimi ka fanga sanfɛ, i y'a faamuya. Chef suprême des armées, armée kɔnɔ fanga sɔrɔsiya kɔnɔna la, a bɛ sɔrɔsi bɛɛ sanfɛ Mali kɔnɔ. O tɛ jalako ye, o ye jamana ɲɛmɔgɔya yɛrɛ minɛn de ye min b'a bolo bi. Donc n'o o kɛra général ye, o n'a nɔfɛmɔgɔw, nin kelen kelen bɛɛ lajɛlen ministériyaw ni fonction tɛmɛnen kɔfɛ, nin bɛɛ ye kɛlɛbolotigi de ye. Donc ne bolo vraiment a bɛnna anw ma, a kan ka faamuya ka bila minɛn min kɔnɔ, anw bolo o minɛn de ye nin ye. Donc n'u ye o bonya sɔrɔ, an kan k'an wasa don o la. A bɛ fɔ de u ka dɔ fara cɛsiri kan. Hali bi Mali bɛ kɛlɛ min kɔnɔ, Mali ka se ka bɔ ni kunnawolo ni bonya ni karama ye diɲɛ bunnakun kan. Mali ka segin a place kɔnɔ, a ka danbe kɔnɔ, a ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔnɔ. An y'a faamuya ten. Ko mana kɛ cogo cogo, i b'a bila minɛn dɔ de kɔnɔ, i b'a bila hukumu dɔ de kɔnɔ. Premier ministre yɛrɛ ye jɔn bi? Jamana faso jama marakuntigi de don. Premier ministre bɛ jɔn ka bila la? Premier ministre bɛ président de ka bila la. Donc premier ministre bɛ Asimi de ka sigi la, a bɛ Asimi de ka ci la, Mali tɔgɔ la. Donc ni premier ministre y'o fɔ, i b'a bila toujours malidenya ɲuman sira de kan. N'o ma bɛn maa min ma, i bɛ taa sɔrɔ ko wɛrɛ de b'o tigi kɔnɔ. Ni premier ministre ko ko bɛɛ k'i lajɛya, parce que anw yɛrɛ da tugu da yɛlɛ, an b'a fɔ ko kɛnɛma jugu ani kɔnɔna jugu. Donc ça veut dire certainement ne tɛ se k'a bila minɛn wɛrɛ kɔnɔ ni malidenya ɲuman minɛn ɲinini ko tɛ. C'est à dire que k'a wele bila maliden ɲuman bɛɛ lajɛlen ma, bɛɛ k'i ɲɛsin Mali jɔ baara ma. Donc a bɛ ɲɛsin maliden jugu de ma. Donc fo danfara de ka dɔn maliden ɲuman ni maliden jugu cɛ. Ne tɛ se k'a bila minɛn wɛrɛ kɔnɔ min tɛ laɲini ye, bɛɛ ka na an k'an bolo fila di ɲɔgɔn ma, an ka Mali kumabɔ. C'est à dire que an kana miiri k'a fɔ ko nin ye Mali kɛlɛ bannen, ne b'a bila o minɛn de kɔnɔ. Et puis ne yɛrɛ bɛ n da fara kan k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna, Mali kɛlɛ ma ban. Mali, u b'a fɔ ko djihadisme, ne b'a fɔ ko djihadisme tɛ. U b'a fɔ ko terrorisme, ne b'a fɔ ko terrorisme tɛ. Olu bɛ se ka kɛ a birifini dɔw de ye kɛlɛ in jukɔrɔ. Kɛlɛ in jubaju yɛrɛ ye Mali ni jugu minnu bɛ kɛlɛ la, OTAN ni a kɔkɔrɔdonbaw, o kɛlɛ de bɛ Mali kun kan. Kɛlɛ in tɛ dɔwɛrɛ ye, an ka nafa dugu jukɔrɔ nafa min bɛ Mali kɔnɔ, sanu ni pétrole n'a dugu jukɔrɔ nafolo, o nɔfɛ ko de don. Fo an ka Sahel jamanaw ka to jɔnya de la, u ye jɔlɔkɔ don an sen fila na, ka jɔlɔkɔ don an kan na, u bɛ ka an gɛn. I n'a fɔ misi bɛ sɛnɛ kɛ cogo min na, mais ni ɲɔ tigɛra, misi tɛ se ka dakuruɲa kelen tigɛ ɲɔ la. Donc an bɛ baara kɛ olu de, olu bɛ balo anw na. Ala y'a kɛ bi faamaw nana, minnu b'an kunna bi, u ye jɔlɔkɔ in minɛ a jugu, an jugu la, minnu tun bɛ k'an gɛngɛn, a juru kun minɛna u bolo.
sisan a tɔ ye de u ka jɔlɔkɔ tigɛ ka bɔ an sen na an kan na an ka kɛ an yɛrɛ ma hɔrɔn ye donc ne b'a fɔ bɛɛ ɲɛna kɛlɛ in ma ban nin ye kɛlɛ in daminɛlen de don o don ko kura dɔ bɛ ye an ma deli ka min ɲɔgɔn ye donc kɛlɛ in bɛ sen na an kana ɲina kɛlɛ in kɔ juguw b'an senkɔrɔ juguw bɛ yɔrɔ ka jan na u bɛ na sira bɛɛ fɛ donc ne tɛ clarification bila sira wɛrɛ kan ni o sira tɛ bɛɛ k'i hakili to faso la an k'an ka jamana marabagaw minɛ bi bi in na ɲɛmɔgɔ fila tɛ mali la ni jamana transition in tɛ n'i y'a ye an ka minisiriw bɛ taa nations unies la ka taa micro ta ka kuma ça veut dire que bi mali ɲɛmɔgɔya kalifalen bɛ olu de la siga foyi tɛ o la premier ministre bɛ mali la institution fɛn fɛn n'a bɛnnen don sariya la jamana kɔnɔ a bɛɛ bɛ ka baara kɛ mali la bi normalement donc an ka bɔ juguw kɔ an kana tugu juguw bɛ ka minɛn minnu ta ka an kɛlɛ an kana fara olu kan n'i ko k'i bɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ minnu t'a fɛ olu b'a lagosi ni min ye e kana sɔrɔ o jama la ne bolo clarification kɔrɔ y'o de juguw bɛ ka minnu ta k'an lagosi an yɛrɛ fana kana olu kuma kelenw ta k'an kɛlɛ u bɛ ka ja jugu minnu bila an yɛrɛ kana o ja jugu ninnu ta tuguni ka baara kɛ n'a ye u bɛ ka kunnafoni jugu minnu di an kana o kunnafoni jugu ninnu ta ka baara kɛ n'a ye ne bɛ clarification ko in bila o minɛn de kɔnɔ n b'a ɲini an ka tɔn kɔnɔ maliden bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'a faamuya ten o y'an ka hakilina ye bon janni ka se miliyari 200 ma i bɛ ko daminɛ an kan ka mun faamuya nin gɛlɛya in na fɔlɔ an kan ka faamuya k'a fɔ mali bɛ guerre de la bi bi in na an bɛ ka ɲina o de kɔ parce que lafiya dɔɔni bɛ dugubaw kɔnɔ mɔgɔw bɛ ɲina k'a fɔ de ko sɔrɔsiw bɛ kɛlɛ la su ani tile kɛlɛ dun bɛ kɛ ni kɛlɛkɛminɛnw de ye kɛlɛkɛminɛn dun ye nafolo de ye kɛlɛ ye musakaw de ye san 4 bi transition in daminɛ fo bi guerre de bɛ sen na su tɛ tile tɛ cɛdenw de bɛ kungo kɔnɔ kɛlɛkɛminɛnw bɛ ka san balow bɛ ka taa furaw bɛ ka san avions bɛ ka san en même temps minɛnw bɛ san en même temps minɛnw baara bɛ ka kɛ ni minɛnw ye donc toujours minɛn kuraw bɛ na dɔw bɛ bɔ a la kuraw bɛ na dɔw bɛ tiɲɛ entretien bɛ ka kɛ n bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn ça fait guerre ni musaka mun dalen bɛ mali kan bi est ce que maliyɛnw bɛɛ sigilen don k'o yɔrɔnin jateminɛ et pourtant a ma mɛn kosɛbɛ an tun b'a fɔ ko tubabuw bɛ yan waati min na serval ou bien barkhane ko a tile o tile ko faransi bɛ $3 millions de don u ka force la mais est ce que an m'an sigi k'an yɛrɛ ɲininka mali gouvernement bɛ joli don miliyari joli don musaka la armée la kɛlɛkɛda la donc o bɛ jamana mun kɔnɔ kalo sara bɛ ka kɛ a normalement à heure la a date la sara ma tigɛ donc gouvernement ka fonctionnement normal bɛɛ bɛ ka kɛ a cogo la hali n'a tɛ i n'a fɔ kɔrɔlen an kan ka mun faamuya mali tɛ a taabolo normal kan mali t'a da cogo normal kɔnɔ an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ je crois que nin jɔyɔrɔba bɛ a la miliyari hakɛ min bɛ ka taa kɛlɛ la ni kɛlɛ tun tɛ donc gɛlɛya in caman manifestation caman bɛ yen mais an tun tɛna min ye donc ni ala y'a kɛ o bɛɛ kɔnɔna la guerre kunko n'a kunkanko bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ jamana taabolo bɛɛ lajɛlen doni talen kɔfɛ n'u sera ka nin ta ko ka musaka bɔ ka dɔ bɔ juruw la o ye tare de ye an kan ka foli kɛ ka tɛgɛrɛ fɔ o la minnu y'a kɛ k'u fo parce que a ma nɔgɔya an b'a dɔn a sɔrɔli ma nɔgɔya a bɛna di mun ma ala ka kɛ u nafalan ye mais par contre fɛn min bɛ yen nɔ ne mɔgɔw t'o fɔ juru min hakɛ bɛ k'a fɔ nin ye ko o bɛ gouvernement la dette intérieure a ma daminɛ bi la o dette intérieure nin bɛ sen na depuis san caman ka sɔrɔ transition in ma na i bɛ k'a tile la ministre des finances dɔw tɛmɛna o gɛlɛya kelen tun b'o da la ale yɛrɛ wulila k'i kɔ a da kɔ a la donc miliyari joli tun juru bɛ yen nɔ depuis transition in ma na donc mais u tɛ k'o si fɔ bi bi in na u bɛ k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan san 10 tɛmɛnen juru ani juru kɔrɔw ka fara juru kuraw kan k'a bɛɛ ta k'a da transition kun o de kama n ko da ɲɔgɔn ma a bɛ na ni ko matiɲɛ de parce que n tɛ karisa fɛ n dɛnnen don tu la k'a makɔnɔ n b'a sɔrɔ cogo min na k'a tɔgɔ tiɲɛ n b'a sɔrɔ cogo min na k'a gosi n'i ye bere o bere sɔrɔ n b'o kɛ k'a gosi a bɛ faamuya ten nɔ de sinon cɛsiri min bɛ ka kɛ mali kɔnɔ n'an y'an sigi k'a jate minɛ ko caman bɛ yen nɔ a bɛ kun an na mais ne kɔni b'a foli ni tanuli kɛ commerçant ye
minnu sigira k'u muɲu san caman k'u ka juru makɔnɔ an b'a ɲini ala ka nin kɛ a daminɛ ye a tɔ min tora ala ka a fɛnɛ sɔrɔli nɔgɔya donc u ye muɲu mun kɛ ala ka a kɛ u sɛgɛn sara ye donc ala ka kɔtɔw fana jira na an kan ka mun faamuya nin na an kan k'a faamuya déjà tiɲɛni min kɛra an fɛ mali kɔnɔ nin tɛ an ka terejuguya ye nin tɛ an kelen kunko ye diɲɛ bunankun kan aw yɛrɛ kunnafondila aw b'a ye a bɛ yɔrɔ caman a bɛ jamana caman kɔnɔ donc ji donna u yɛrɛ y'a fɔ cogo min na waati yɛlɛma nɔ b'a la mais anw yɛrɛ fana ka marakojugu n'an ka taabolow fana nɔ b'a la a bɛ se ka kɛ assainissement ni ɲamankow ta sira fɛ a bɛ se ka kɛ mɔgɔw ye sigiyɔrɔw fana sɔrɔ yɔrɔ jidon yɔrɔw la o bɛɛ bɛ se ka kɛ a la kuma caman b'a kɔnɔ mais faamuya cogo caman b'a la mais o tɛ problème ye ni ko kɛra ka ban kunbɛn cogo de bɛ ɲini a la ne y'a miiri cogo min na gouvernement ye sɛbɛn mun bɔ k'a jira ko mali bɛ gɛlɛya catastrophe naturelle minan kɔnɔ donc o ye baarakɛ minan kɛrɛnkɛrɛnnen de gouvernement ye min ta cogo min na nin ji donnen kɔfɛ fura bɛ se ka ɲini ka nɔgɔya da kɛ maa minnu ye kɔlɔlɔ sɔrɔ a ko la donc o siratigɛ de la disposition bɛ se ka ta ka école ta bɔ a kɔrɔ c'est pas parce que an ka sigida la baasi tɛ an ka école la o kɔrɔ tɛ ko école ka dayɛlɛ o jama tɔw bɛ yen nɔ minnu ka yɔrɔw tiɲɛnen don n'i ye école yɛrɛ bɔ a la déjà n'i y'a mɛn k'i den bɛ taa école la o k'a sɔrɔ denbaya yɛrɛ fana lafiyalen don aw ka sigida ji donna aw kan aw tɛ aw ka du kɔnɔ bilen aw bolofɛnw taara est-ce que o dutigi hakili bɛ se ka jigin a den ka école ko la wa o bɛ sigiyɔrɔ wɛrɛ de ɲinina o bɛ lafiya de ɲinina du kɔnɔ fɔlɔ yanni ka hakili se denbaya denmisɛnninw ka école ko la a bɛ se ka bila o minɛn kɔnɔ ni ala k'an kisi ni école ma datugu ji bɛ école dɔw kɔnɔ denmisɛnninw ka don kilasi kɔnɔ école dɔ ka bin ka denmisɛnninw to kilasi kɔnɔ donc olu mɔgɔ kelenw de bɛ tila tugun ka wuli k'a fɔ ko u y'u tugu ka denmisɛnninw bila ka taa u b'a dɔn ko gɛlɛya bɛ yen donc an k'a faamuya k'a fɔ gɛlɛya mana na i b'i miiri de a bɛ se ka nɔgɔya a furakɛli bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a kunbɛnli ko tɛ bilen dɛ parce que a donna ka ban an bɛ se ka mun de kɛ pour que a ko kɔlɔlɔ bɛ se ka tɛmɛ an kan nɔgɔya la cogo min na donc ne b'a bila o minɛn de kɔnɔ mais fɛn dɔw bɛ yen nɔ ne m'a fɔ ko a bɛnna mais a ka ɲi a ka kɛ nin cogo in na a bɛ a to an bɛ kisi dɔ wɛrɛw ma min ka jugu ka tɛmɛ nin kan sinon san dɔw la politikimɔgɔw ye école datugu politiki ko gɛlɛya kama o année blanches kɛra yan o année facultatives kɛra yan o aw yɛrɛ journalistes tun b'a fɔ ko mɔgɔw tɛ mali san année couleur yɛrɛ hakɛ dɔ bilen année blanche année rouge année olu bɛɛ tɛmɛna mali kɔnɔ mais o tun ye politikimɔgɔw ka kuma ye bi an ɲinɛna o bɛɛ kɔ c'est pas parce que école ta bɔra dɔgɔkɔrɔ kalo kelen ou bien kalo fila k'a fɔ ko non kalan tiɲɛna non a kɛra ka min kunbɛn o ka kɛlɛ ka tɛmɛ a kɛra waati min kan donc ne b'a faamuya ten nɔ de an ka nin bɛɛ bila faso jɔ minɛn kɔnɔ an ka a minɛ an yɛrɛ ka denmisɛnninw ka kisi n'u ka lakana kama ne kɔni b'a faamuya ten nɔ de n b'a ɲini fana bɛɛ ka a ta ni o hakilina ye voilà non relation tɛ an ni gouvernement cɛ baara ɲɔgɔnya sira kan ni gouvernement ka hakilina fɛn fɛn bɛ yen nɔ n'an b'an yɛrɛ y'o kɔnɔ an bɛ don o la o baara o waleya pour que k'an ka fasoden ɲumanya jira donc relation kɛrɛnkɛrɛnnen foyi tɛ an ni gouvernement cɛ mais an yɛrɛ bɛ niveau mun na bi an bɛ ka partenariat ɲini n'an y'a sɔrɔ gouvernement ka sira kan a fɔra a banna parce que programme dɔw bɛ gouvernement kɔnɔ ani an ka programme bɛ bɛn donc an yɛrɛ fana ka programme dɔw bɛ yen nɔ gouvernement fana bɛ se ka baara kɛ n'a ye partenariat ɲinini sira kan n'an ka sira bɛnna don o don y a aucun problème an pɛrɛlen don mais an bɛ partenariat ɲini an b'a ɲini privé kunda an b'a ɲini dɛmɛ ɲɔgɔn wɛrɛw la bon n'a don bi kɔni a tɛ yen fɔlɔ mais n'a bɛnna don nataw la ou bien waati nataw la a bɛ diya an ye fana bon wele min bɛ yen nɔ vraiment an ka hakili to an ka faso la nin ko in bɛɛ bɛ taa den maliko de la
an bɛ fɛn fɛn min na nin bɛɛ bɛ ɲɛ ni lakana ni bɛn bɛ jamana kɔnɔ. Mali bɛ kɛlɛ de kɔnɔ, juguw wulilen don, u ma sigi, u tɛna an to yen. An de kan k'an jija sisan cogo bɛɛ la k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, k'an hakiliw kɛ kelen ye. An k'a bɔ Asimi ko la, an k'a bɔ Choguel ko la, an k'a kɛ Mali ko ye. An ka hakili to an faso la, an k'an ka jamana marabagaw kɔkɔrɔ don, an kana to juguw ka don yɔrɔ sɔrɔ. Jugu minnu bɛ yan nɔ, ne b'a dɔn faamuyalibaliya de don, u kana kɛ élection ko dama ye, karisa ka taa anw ka na. Jamana in depuis Musa binna 91, jamana in bɛ politique mɔgɔw de bolo. Ne ma mɔgɔ ta i tɔgɔ ma, ne ko politique. Kalafili min nana, jamana marali sigira kalafili kan. Mais an bɛɛ b'a dɔn depuis an ye kalafili in daminɛ fo ka na se bi ma, Mali ma lafiya. Tubabuw ye démocratie min fɔ an ye, olu fɛ démocratie sigi kun wɛrɛ t'a la, jamana marali pour que développement yiriwa ni ɲɛtaga bɛ se ka sɔrɔ cogo min na, bɛɛ sen ka don a la. Mais an ka démocratie nana sira mun fɛ, san 5 o san 5, san 10 o san 10, jamana bɛ ci kura ye. An bɛ segin an sen samara kɔnɔ, an bɛ tila k'a ta kura ye. Président kura min mana na, o bɛ kɔrɔlen t'a bɛɛ cɛ ka bɔ yen. Donc a bɛ ko kɔni bɛ ka ci ka kari ka ci don o don, a tɛ ban jɔ la. Donc an ka dɔn démocratie ko in ma fɔ, o tɛ a ɲɛ ye, kalafili t'a ɲɛ ye. Jamana bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ sira mun kan. A mana na sira o sira fɛ, ni jamana ka hɛrɛ b'a la, an ka o fɛn, o baara, an k'o don ba la k'o tɔpɔtɔ. Transition in an b'a kɔkɔrɔma don mun na? Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya min b'a kɔnɔ. U ko principe du kuloma 3 bɛ yen nɔ, u ye kantigɛda 3 jira. Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya, o tɛ se ka labila maa si ye. N'o bɛ wele ko la souveraineté du Mali. Mali ka baara ɲɔgɔn ya diɲɛ bunakun kan, o bɛ an yɛrɛ sago la. Ablaye Diop yɛrɛ ko ni Mali ka hɛrɛ bɛ hali jinɛ de bolo, an n'a bɛ jɛ. O tɛ mɔgɔ sago la, o bɛ anw yɛrɛ de sago la. Jamana ka nafa sɔrɔ sira, o de bɛ lajɛ baara o baara bɛ boloda fanga kɔnɔ, a bɛ boli malidenw ka nafa sɔrɔ sira de kan. Donc o principe 3 n'i y'o ye jamana kɔnɔ, a bɛ yiriwa ni ɲɛtaga de kofɔ. Dugu si ma wuli sɔgɔmada fɛ k'a sɔrɔ i ka dugu jɔlen don. Jamana si ma wuli sɔgɔmada fɛ k'a sɔrɔ i ka jamana jɔlen don. Mɔgɔ si tɛ wuli i ka du kɔnɔ sɔgɔma k'a sɔrɔ i ka du jɔlen don. A bɛ kɛ dɔɔni dɔɔni de, petit à petit. Donc an kɔni ye hakilina min sɔrɔ, an k'an bolo di ɲɔgɔn ma, an ka hakiliw fara ɲɔgɔn kan, an k'an bolo kɛ ɲɔgɔn kan, an k'an fanga kɛ kelen ye, an ka ŋaniyaw kɛ kelen ye, an k'an ka faso kuma bɔ. Ni faso kuma bɔra, faso marali baara, o tɔ ye sigi ka kuma de. Donc ko bɛɛ bɛ o de kɔnɔ. An bɛ kɛlɛ min na, an ka yɛrɛma hɔrɔnya n'an y'o sɔrɔ, an ni partenariat minnu bɛ an nafa, an k'olu ɲɛɲini. Je crois que sini bɛ an ye o sira kan, o y'an ka hakilina ye. Ni m'e dansigi an ka bi dɔgɔkun kunnafoni na, minnu labɛnna ka lase aw ma, a balimakɛ Abdulaye Kanta fɛ, k'a sɔrɔ jɛ ka baara don, ni cɛkɛɲɔgɔn b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ lajɛlen koɲuman dɔn. Coalition Maɲɛma k'a fo, k'a ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo. Ala ka don wɛrɛ jira an na. Wassalamu alaikum.